ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaw ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ko aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a latigɛ cogoya min na sa min ye Joliba TV News ani Joliba FM ɲɛmaaso ani baarakɛlaw ka wulikajɔ kɔnɔna la sa an y'a latigɛ k'a fɔ diɲɛ don o don ne ni waati kelen in sera kaban min ye an balima kunnafoni dilanw olu ye kunnafoni minnu cari ka fara ɲɔgɔn kan nansarakan na sa ka olu kɛ gafe an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bayɛlɛma o ye to dun ka na yaasa faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na baara ninnu kɔnɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko ye ka sababuya kɛ Joliba TV News ani Joliba FM na yan sa an dan b'a la k'a fɔ maa kunnafonilen o ye suba ye o hukumu kɔnɔ sa min ye ka kunnafoniw ka olu fɛsɛfɛsɛ ka o di aw bɛɛ lajɛlen ma to dun ka na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kibaruya waati kelen na cogoya kelen na o de ye nin laɲini ye o hukumu kɔnɔna la sa an b'a dɔn k'a fɔ ladala la min ye an balimakɛ Amadu Jalo ale bɛ kɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ ka se ka kunnafoni gafe ninnu ka o kɔnɔ kumaw ka olu bayɛlɛma bari baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la sa ale ma kɛnɛ sɔrɔ bi baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa min ye kumaw laseli min ye Amadu Tolo ne bɛ kɛ kɛnɛ kɔnɔ yan sa ka se ka an seko ani an dama yira a kɔnɔna la bari maa kelen baara o tɛ cogo si la sa ka sababuya kɛ jama kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin fɔ o hukumu kɔnɔna la sa min ye tele fan fɛ ye ka se ka an ka jaw ka olu fili fiɲɛ fɛ yaasa aw bɛ se k'an ye cogo cɛɲi na sa o baaraw bɛɛ lajɛlen fanba fɛ o bɛ dile min ye Augustin Echubihi ka taa se Lamini Kulibali fo ka taa se Musa Ayidara ma an ma ɲina cogoya si la Yusuf Sangare kɔ arajo fan fɛ bi baaraw bɛɛ lajɛlen olu bɛ ka tilen ni Musa Sanogo ale ka wulikajɔw ye don dɔw kɔnɔna la sa min ye grand bɛ n'o ye Boubacar Traoré ale fana bɛ baara ninnu kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la sa an bɛ foli kurakuraya aw bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni gafew olu bɔra hali ni ka sɔrɔ caman ma kɛnɛ la sɔrɔ sa a bɛ faamu ka sababuya kɛ bi sɔgɔmada in na sa an b'a fɔ Bamakɔkaw garisigɛra min ye sanji belebeleba la o hakilina kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ min ye gafew ye sa u seli u bɔli o ma kɛ baara ye bari ka se n'u ye min ye kuma lase so la yan nɔ sa gɛlɛya dɔw bɛ se ka ye o ko kɔnɔna la an ka sɔmina k'a fɔ o baaraw don bari an ye gafe minnu sɔrɔ an bɛna an wakiliw kɛ olu ye sa ka sababuya kɛ deliko o bila ka gɛlɛn don kelen ɲangan ye bi gafe minnu b'an bolo min ye lesɔr ye ale bɛ yan nɔ a y'a da don waleyaw kɔnɔna la sa an bɛ tila ka a lase maaw ma o hukumu kelen kɔnɔna la Soir de Bamako ale fana bɛ yan nɔ fo ka na se Nouvelle Horizon o bɛ kɛ ka bi gafew olu bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri o hukumu kɔnɔna la sa an t'a bila dagini dala ko ye an b'a daminɛ ni min ye lesɔr ye ale da bɛ waleya kɔnɔna la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita k'a bɛna fɔ min ye sanuko tagabolo kɔnɔna la sa ale ye waleya dɔw ka olu sabati o waleyaw tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko min ye projet de loi belebeleba fila bɛ sanuko hukumu kɔnɔna la sa don tɛmɛnlenw kɔnɔna la da donna minnu na n'u taara bila min ye an ka sariya sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ n'o ye CNT maaw ye sa olu ye baara minnu kɛ o hukumu kɔnɔna la sa baara kana kɛ tɔ ka jɛ ye baaraw bɛɛ lajɛlen taara yira min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita la sa ale ye baara ninnu ka sɛbɛntiya n'a bɛ wele ko ka promulguer o hukumu kɔnɔ sa min ye an balima lesɔr baarakɛlaw ye sa olu y'a yira an na cogoya min na sa u y'a fɔ an ye k'a fɔ ko min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sa ko a bonya a taara kununko wulada yɛrɛ fɛ sa ka di min ye cɛmancɛ fanga ale ɲɛmɔgɔ ma colonel Asimi Goyita ka kɛɲɛ ni min ye lesɔr maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abubakar Traoré ale ka ɲɛfɔli la sa a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min ni a taara da min ye colonel Asimi Goyita ɲɛkɔrɔ k'a kɛra maabaw caman ɲɛna yen ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye CNT maaw ye olu k'u bɛ a kɛnɛ kan fo ka na se minisiri min yɛrɛ ni ale bɛ nin kow bɛɛ lajɛlen kunna ka na se min ye jamana premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ko ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan wa ko minisiri min ni ale bɛ décentralisation ni administration territoriale o fana kunna sa ko ale Abdoulaye Mayiga ko ale fana yera a ko kɛnɛ kan fo ka na se minisiri min n'a bɛ musaka kow bɛɛ lajɛlen kunna min kɔni ni o sɛbɛntiyara lesɔr maaw fɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bonya tun bɛ talen ka da maa min kan sa ni ale ka baara yɛrɛ kun bɛ ɲɛsinnen a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o tɛ maa wɛrɛ ko ye ko o ye Mamadu Samakɛ min ni baaraw kalifara ale la CNT ale ka hukumu kɔnɔna la ko wa nin baara ninnu kɔfɛ sa olu ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u taara a bonya de ta k'a da min ye jamana ɲɛmɔgɔ kan colonel Asimi Goyita wa ko o ye sariya sira dɔ
ye ina fɔ lesɔr maaw b'a fɔ cogoya min na sa ko o ka kan o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye colonel Asimi Goyita ye a y'i tɛgɛ don baara ninnu kɔrɔla la ka jateminɛw kɛ ani gouvernement maaw ɲɔgɔn fɛ k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sariya sɛbɛn min ni o bɛ ka ɲini ka ɲɛsin min ye an ka sanubɔlanw olu ka siraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa yaasa sanuko yɛrɛ n'o bɛ wele ko code minier ale bɛ se ka kɛ sariya ye sariya min ni tagabolow bɛ y'a kɔnɔna la k'a sababuya kɛ i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogoya min sa ko Mali ye jamanaden ye jamana min ni sanu bɛ a dugukolo jukɔrɔ kosɛbɛ wa ko o baara minnu don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ni sanu bɔ ni a tun bɛ kɛla ni gɛlɛya wɛrɛw ye n'a tun bɛ kɛ ni fɛɛrɛ wɛrɛw ye ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka olu kɛ sariya kɔnɔ sariya min n'a bɛ faamu i n'a fɔ lesɔr maaw y'a yira cogoya minnu na u ko o de kama a bɛ waatinin bɔ sa ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asimi Goyita ale min b'a a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ n'o ye camancɛ fanga ɲɛfɛla ye sa ko a ye nin ŋaniya in ta ka ɲɛsin min ye an ka code minier tagabolo ma k'a yira k'a fɔ ko sariya de kan ka sigi sariya min n'o kɛ sababu ye sa ka maaw yamariya sanu ale bɛ bɔ la sira minnu fɛ o siraw ka se ka lakodɔn jamana yɛrɛ n'o ye Mali ye sa a kana kɛ jamana ye sa jamana min n'a ye maa min ja i bɛna ka na sanu bɔ i n'a fɔ lesɔr y'a fɔ cogoya min na i bɛ tɛmɛ n'a ye cogo min ja ko bari jamana ka sɔrɔ o ka ye a ko kɔnɔna la i n'a fɔ lesɔr maaw u y'a sɛbɛntiya cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko o waleya min ni o sigira jamana ɲɛmaaw fɛ a bɛ waatinin bɔ sa baara minnu ni olu k'u kalifa bɛ maaw la ko ka kɛɲɛ ni min ye assise nationale ale ka laɲini dɔ de don k'a yira k'a fɔ ko nin waleya in bɛɛ lajɛlen a yira min ye assise nationale ale ka laɲini kɔnɔna la n'a bɛ wele ko ANRN o hakilina kɔnɔna la sa ko nin baara ninnu a sabatira wa i n'a fɔ min ye gafe lesɔr maaw u y'a yira cogoya minnu na sa ko kununko k'a kɛra tare kosɛbɛ ka ɲɛsin nin waleya in ma ko min ye colonel Asimi Goyita ye ko a ye bonyamasegin belebeleba kɛ ka ɲɛsin min ye jɛkulu min n'o bilala nin baara in na k'a yira sa k'a fɔ ko baara si tɛ yen nɔ adamadenw ka baara si tɛ yen nɔ sa ko min ni o ye baara dafalen bɛɛ lajɛlen ko bari tɔkajɛ ni tɔkajɛ minnu b'a la sa don nataw kɔnɔna la ko fɛɛrɛ bɛna ɲini o tɔkajɛw la yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ a ko kɔnɔ ale tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ kumakanw kɔnɔna la sa kuma kalifara min ye minisiri min ni ale bɛ an ka musakakow bɛɛ lajɛlen kunna sa n'o ye finance minisiri ale yɛrɛ fana y'a yira sa k'a fɔ ko kabini san 2019 waatiw la sa ko nin baara ninnu bɛ kɔnɔlen min ye jamana ɲɛmaaw fɛ ko jamana ɲɛmaa caman tɛmɛna minnu ni u ye fɛɛrɛ caman ɲini nin ko kɔnɔna la bari k'a ma se ka kɛ basigi ye a ko kɔnɔna la k'an bɛ don min na i ko bisa n'a fɔra ko nin waleya ninnu kɔnɔna la sa ko Mali ye gafe sɔrɔ gafe min ni o bɛ kɛ sababu ye sa ka maaw yamariya sariya tagabolo kɔnɔna la sa an ka sanuko olu ka se ka lakodɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri yɛrɛ ka sinsinli kɔnɔna la sa a ko sanuko yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko ye an ka dugu jukɔrɔ sɔrɔw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo minnu na nafa jamana bɛ se ka nafa bɔ o kow kɔnɔna la cogoya minnu na ka kɛɲɛ ni min ye Aluseni Sanu ale ka ɲɛfɔliw ye sa a y'a yira k'a fɔ ko musaka tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko don nataw kɔnɔna la kɔni min ye sanu jɛkuluw ye ni u bɛna sanu bɔ jamana in kɔnɔna la k'a sɔrɔ maliyɛnw tɛ kaban ko min ye sanu 100 maliyɛnw k'u sigi n'a ye k'a fɔ min ye lesɔr maaw u y'a fɔ cogoya min na sa Aluseni Sanu a ka ɲɛfɔli la sa ko sigiyɔrɔma 100 la ko 51 o bɛ kɛ Mali ta ye i n'a fɔ don tɛmɛnlenw na i n'a fɔ u y'a yira cogoya minnu na sa ko waleya in kun tɛ ten o de kama nin gafe kura in kɔnɔna la sa ko min ye siraw ye ko olu ɲɛfɔra a kɔnɔna la yaasa faamuyali o bɛ se ka na a kow kɔnɔna la cogoya bɛɛ lajɛlen na hakilina kelen in na sa min ye colonel Asimi Goyita a y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana dayɛlɛnnen don jamana bɛɛ lajɛlen wa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na baara kɛ bari baara minnu n'a bɛ kɛ sa ko fɔ a ka kɛ sariya kɔnɔna la an ye nin kibaruya an y'a bɔ lesɔr kɔnɔna la ale ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ ale lesɔr kelen in kɔnɔna la sa k'a ɲɛsin gafe min ma o de ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako ale fana ye bɔli kɛ bi bɔli min kɔnɔna la sa ni a ye ɲɛfɔliw kɛ ɲɛfɔli minnu ni da donna a ko la a ka bakuruba fɔlɔfɔlɔ la sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye minisiri min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ sa bɛnkan sɛbɛn ale hukumu sinsinni kɔnɔna la n'o bɛ wele ko réconciliation n'o ye Ismaila Wage sa ko ale ye waleya dɔ sigi sen kan waleya min kɔnɔna la ni a ye laɲini de kɛ laɲini min n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye k'a b'a ɲini min ye groupe armé maaw fɛ sa ko olu ka segin ka na min ye tabali sanfɛ yaasa fɔka bɛn o bɛ se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a yira ko sema maaw ko olu de ko don i n'a fɔ Soir de Bamako a y'a fɔ cogoya min na sa Soir de Bamako y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka nin minisiri in ye sa n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ismaila Wage ye ko waleyaw bɛɛ de kɔnɔna la sa Ismaila Wage ko a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ ko k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko min ye sema maaw ye ko u tun y'a yira sa k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn hukumu kɔnɔna la sa ko
ko olu bɛna bɔ min ye tabali sanfɛ bɛnkan ni fɔka bɛn minnu ni olu bɛ o laɲini na sa ko o ma sabati cogo si la o hakilina de kɔnɔna la sa ko bɛɛ lajɛlen tora sigilen ten ko an bɛ don min na i ko bi min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ni ale ka baara bɛnbɛn nin ko ma n'o ye Ismaila Wage sa a ko a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka jisumani kɛ i koli ji la k'a bɛ kɛ sababu ye faamuyaliw o bɛ sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna la a y'a yira cogoya minnu na sa ko Ismaila Wage a y'a fɔ ko min ye accord d'Alger ni o ye bɛnkan sɛbɛn min n'o taara kɛ Algérie jamana kɔnɔna la don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko n'i y'a ye min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale yɛrɛ ka minisiriso sa n'u ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɛra k'a fɔ ko ka segin o bɛnkan sɛbɛn fan dɔw kan ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ko k'u ka sababuya kɛ ko maliyɛn caman bɛ yen min ma i yɛrɛ nin waleya ninnu kɔnɔna la ko wa a dɔnni kama se kɛra kow bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ u y'a laɲini cogoya minnu na ko n'a fɔra ko o hukumu kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi jɛkulu min n'o bɛ wele ko sema ko ni olu y'a latigɛ sa k'a fɔ ko olu tɛna ye a ko kɔnɔna la ko o bɛ kɛ gɛlɛya belebeleba ye ka sababuya kɛ ko sema ko jɛkulu de don jɛkulu min n'u jɔyɔrɔ ka bon bɛnkan sɛbɛn o tagabolo la kosɛbɛ i n'a fɔ gafe Soir de Bamako a b'a k'a fɔ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko min ye Ismaila Wage sa ko a ye wele de bila ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma k'a yira k'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ k'u kana muruti cogo si la ka bɔ tabali sanfɛ ko ka sababuya kɛ n'u bɔra tabali sanfɛ ka ban ko min ye bɛnkan minnu ni olu nana hali n'u ma u yɛrɛ ye o ko kɔnɔna la sa ko tɛna se ka kɛ waleya ye waleya min ni o bɛ maa bali ka se ka baara ninnu kɛ ko bari k'a bɛ kɛ tɔkajɛ baara ye jamana dun k'an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ Soir de Bamako y'a fɔ cogo min sa ko Ismaila Wage y'a latigɛ sa k'a fɔ ko an ka laɲini tɛ o ye k'a yɛrɛ ye danganiya dɔ bɔ k'a bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko kabini mɛn kalo san 2014 waatiw ko wulikajɔ bɛ nin ko kɔnɔna la bari kuma caman ko bisi basa bɛ na a ko kɔnɔna la k'a sera ten sa maliyɛnw yɛrɛ dama ka bɛn ko la ka bɛnkan sɛbɛn ka o sinsin ko o hakilina kelen in de kɔnɔna la n'i ye jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ jateminɛ i n'a fɔ Soir de Bamako bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko Ismaila Wage a ye ɲɛfɔli minnu kɛ n'i ye jamana ɲɛmaaw u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa ko kabini san 2014 waatiw ko jamana bɛ wulikajɔ la yaasa nin waleya ninnu bɛ se ka sinsin cogoya minnu na o hakilina kelen in de kɔnɔ général min ni o bɛ MNLA kɔnɔna la n'o ye Mouvement National de Libération de l'Azawad n'o ye Bilal Aga Ashirif ko ale ye wulikajɔ dɔw kɛ don tɛmɛnlen ninnu kɔnɔna la ka ɲɛsin nin bɛnkan sɛbɛn ma an sɔnna nin fan ma an ma sɔn nin fan ma ko lajɛli caman kɛra o kɔnɔna la ko bari n'a fɔra don o don an sɔnna nin yɔrɔ in ma an ma sɔn nin yɔrɔ in ma baara ninnu bɛna gulon i n'a fɔ Ismaila Wage y'a fɔ cogo min k'o bɛ kɛ majɛ belebeleba ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ a baaraw tɛna ɲɔngiri cogo si la ko yaasa o bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la ko fo maaw ka sɔn ka jɛ ka jisumani kɛ u koli ji la ka baara ninnu ka olu sabati k'a bɛ kɛ sababu ye sa faamuyali o bɛ sɔrɔ ko kɔnɔna la an ye nin kibaruya bɔ min ye Soir de Bamako ale ka bi bɔli la ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔna la sa an bɛ to yen nɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye kunnafoni dilanw olu tɔgɔla gafe n'a bɛ wele ko registre de la presse malienne ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ko o fana bɛ sen na jɛkulu min ni o sigira o ko yɛrɛ kɔnɔna la sa ni o ye commission de rédaction en charge de relecture examen des projets o tɛ dɔwɛrɛ koyi min ye gafe min ni o bɛna kɛ sababu ye sa kunnafoni di yɛrɛ ale bɛ kɛla sira minnu fɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko majɛba bɛ nin ko la majɛ sugu jumɛnw don ko min ye kunnafoni di a bɛ kɛ sira sugu bɛɛ lajɛlen fɛ wa kunnafoni diw a bɛ ka kɛ maa sugu bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu de kɔnɔna la sa i n'a fɔ Soir de Bamako bɛ k'a fɔ cogoya min sa ko kunnafoni dilanw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan u n'u ka jɛkulu fo ka na se jamana ɲɛmaaw ma minisiriso min n'o bɛ kunnafoni di yɛrɛ kɔnɔna la sa olu ka dɛmɛ kɔnɔna la an'u ka kɔlɔsili kɔnɔna la ka nin jɛkulu in sigi sen kan jɛkulu min n'o ka baara bɛɛ lajɛlen sinsinna waleya kan waleya tɛ dɔwɛrɛ koyi ka fɛɛrɛ ni fɛɛrɛw sigi kunnafoni yɛrɛ kan ka di jɔn de fɛ jɔn man ka kunnafoni di sariya kan ka kɛ sira jumɛn ni sira jumɛnw fɛ don nataw kɔnɔna la yaasa Mali kunnafoni ko a bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ o baara min ko ni o k'u kalifara jɛkulu la sa ko kabini juma tɛmɛlen sa u tɛ kalo tile 25 san 2023 ko olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin min ye jamana minisiriw ma k'u ɲɛsin jamanaw ma k'a yira k'a fɔ ko min ye projet ye sa n'o ye olu bɛnna mun kan fɔlɔ
ko o gafe ka o bɔ k'o di min ye ministre ma u ka lajɛli kɛ a ko kɔnɔna la ko nin baara ninnu fana kɔnɔna la sa i n'a fɔ gafe b'a soir de Bamako bɛ ka ye ko olu yera a ko kɛnɛ kan fo ka na se kunnafoni di yɛrɛ sobaw Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko fɛsɛfɛsɛli caman yera min ye kunnafoni ko tagabolo kɔnɔna la ka ɲɛfɔ camancɛ fanga maaw ye yaasa don nataw kɔnɔna la sa gafe ka se ka ye a ko kɔnɔ min ni o bɛ bɛɛ lajɛlen mɔnɔbɔ n'o bɛ kɛ sababu ye sa bɛɛ lajɛlen kɛ i ta sɔrɔ a kɔnɔ kunnafoni dilanw olu k'u ta ye a kɔnɔ maa minnu ka kunnafoniw bɛ carin olu k'u ta ye a kɔnɔ a ka faamu k'a fɔ kunnafoni di ale bɛ sira dɔw de fɛ sira minnu ni o ni sira bɛɛ lajɛlen tɛ kelen bɛɛ lajɛlen man kan ka kunnafoni bari bɛɛ lajɛlen man kan ni kunnafoni di fɔ soir de Bamako a y'a fɔ cogoya min na a ka bi bɔli la an ye nin kunnafoni ninnu sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔ ale ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ k'a ɲɛsin min ye Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon ale ye bɔli kɛ bi ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli minnu kɔnɔna la sa n'a ye fɛsɛfɛsɛli caman ye a ko kɔnɔna la sa a y'a yira fɛn a ka dakuruɲɛ fɔlɔ dɔ kɔnɔna la sa k'a yira k'a fɔ ko kɛnɛyaso belebeleba min ni o b'an bolo faba kɔnɔ Bamako yan sa n'a bɛ wele ko hôpital de Pongé ko ministre min ni ale bɛ kɛnɛyakow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ani yiriwa siraw ko ale de ye wulikajɔ ta ka min ye nin dɔgɔtɔrɔso belebeleba ye n'o ye hôpital de Pongé o sɛgɛrɛ ministre jumɛn ko don o ti dɔwɛrɛ ko ye ko colonel Asaba Jalo ko a ye wulikajɔ de ta ka min ye nin dɔgɔtɔrɔso in sɛgɛrɛ baara ninnu ko a kɛra tɛnɛn tɛmɛlen uti kalo tile 28 san 2023 a selen kɛnɛ kɔnɔ kaban ko min ye kɛnɛyaso in ɲɛmaw ye sa olu y'a bisimila ka se ka u da don waleyaw kɔnɔ waleya minnu ni o bɛ kɛra gɛlɛya ye u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la don tɛmɛlenw kɔnɔna la k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye colonel Asaba Jalo k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw ka ci de bɛ ale bolo sa ka na lase min ye dɔgɔtɔrɔso maaw ma jateminɛ kɔnɔna la majɛ ni majɛ jumɛnw b'u la min ye hôpital de Pongé yɛrɛ kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ a bɛ waatinin bɔ ko min ye jeliko tagasira ye sa dialyse tigilamaw olu degun bɛ kosɛbɛ a ko kɔnɔ bari an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye dɔgɔtɔrɔ in ye sa min ye ministre ye ko a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso in ma wa a taara ni min ye minɛnw ye minɛn minnu ko don nataw kɔnɔna la n'a bɛna se ka kɛ sababu ye sa min ye dialyse ko ye o baaraw caman bɛ nɔgɔya o kɔnɔ hali ni ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ma ban o hakilina kelen in la ko min ye dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaw ye sa olu ye foli ta ka ɲɛsin jamana gouvernement ma ko k'a yira k'a fɔ ko gouvernement maaw ye wulikajɔ min sabati ka ɲɛsin olu ma tan ko o ye sabati fɛn kosɛbɛ o hakilina kelen in kɔnɔ ko min ye don nataw kɔnɔna ye sa halisa u bɛ dɛmɛw ɲini ka ɲɛsin min ye dialyse tigilamaw ma ko k'a sababuya kɛ ko maa caman de bɛ yen nɔ min mako bɛ jeliko tagasira la nin waleya ninnu kɔnɔna la i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na sa gafe y'a yira cogo min ko dɔgɔtɔrɔw ko bana o tɛ kɔnɔli kɛ bari n'u ye minɛnw sɔrɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ u ka gɛlɛyaw la nin kibaruya an y'a bɔ Nouvelle Horizon ale ka bi bɔli la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a ye laseli kɛ ka ɲɛsin min ye congrès belebeleba ma n'o bɛ wele sa ko congrès extraordinaire jɛkulu jumɛn fɛ parti min ni o bɛ wele ko RPM o hakilina de kɔnɔna la sa RPM Rassemblement pour le Mali maaw ko olu y'a latigɛ sa k'a fɔ ko min ye congrès balilen ye n'o bɛ wele ko congrès extraordinaire o fɔlɔ k'u bɛna o sigi sen kan o baara min n'u y'a latigɛ sen k'a fɔ ko u bɛna sigi sen kan sa ko a sɔrɔla waleya dɔ fɛ waleya min i n'a fɔ gafe y'a yira cogo min sa ko kabini min ye jamanakuntigi kɔrɔlen ye an bɛ maaw hakili jigin k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta ala ka lahara sɔn sumaya a ye sa ale ka jɛkulu don ko kabini min ye Ibrahim Boubacar Keïta ko ala ka wele sera ale ma sa ko min ye nin parti ye n'o ye RPM ye sa ko gɛlɛya belebeleba o bɛ a kɔnɔna la ka ɲɛsin min ye a ɲɛmaaso yɛrɛ ma ko o hakilina de la sa min ye an bɛ don min na i ko bi u ye laɲini kɛ wɛrɛ ko ye ko min ye RPM ɲɛmaaw ye olu ka fara ɲɔgɔn kan u n'u ka jɛkuluw bɛɛ lajɛlen sa k'a lajɛ ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ ko k'a sababuya kɛ a tɛna waati jan bɔ bilen ko jamana bɛ nin sɛnsɛn k'i kunda kalataw kan ni kalataw dun sera i n'a fɔ gafe y'a yira cogo min k'a sɔrɔ a bɛ nin tagabolo kɔnɔna la ko gɛlɛyaba b'a la o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye Mamani Babi ka taa se Babɛr
Albert Gano fo ka na se min ye Boubacar Tereta olu tɔgɔ bɛ fɔlen Nouvelle Horizon ka bi gafe in kɔnɔna la ko nin maaba kelen kelenna in bɛɛ lajɛlen ye cɛbɔw ye jama ɲɛmɔgɔw do RPM kɔnɔna la minnu ni u da bɛ fiɲɛ tigɛ ko nin maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen kun y'i ka jama fan don ko o hakilina de la sa min ye RPM maaw ye u ka nin congrès fɔlɔ in na sa k'u y'a latigɛ k'a fɔ ko min ye faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ cogoya min na bɛn o bɛ se ka na cogo minnu na ko fo nin ɲɛmaa belebeleba saba ninnu ka jɛ fɔlɔ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yanni a ka se tɔndenw yɛrɛ ma fɔlɔ o hakilina kelen in kɔnɔna la i n'a fɔ min ye Nouvelle Horizon ale b'a fɔla cogoya minnu na ko u jɛra ni o waleyaw ye o waleya tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa ko min ye RPM maaw ye sa k'u y'a latigɛ k'a fɔ k'u ka sariya sɛbɛnw sigi u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ gafe yɛrɛ minnu sariya tɛ taa u ka parti yɛrɛ tɛ se ka taa sira minnu kɔ da ka don o waleyaw la k'a bɛ kɛ sababu ye sa faamuyali caman o bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna la i n'a fɔ gafe ale bɛ k'a fɔ cogoya minnu na n'o ye Nouvelle Horizon ye. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ an da bɔra waleya min na sisan Soir de Bamako kɔnɔ a fana ye tali kɛ o ko kɔnɔna la k'a ɲɛsin min ye minisiri Wage ale ka wulikajɔ ma a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye minisiri Wage ale min ni a bɛ lakana ni bɛn o hukumu kɔnɔna la gouvernement na sa ko ani wulikajɔw bɛ ɲɔgɔn na o baaraw de kɔnɔna la sa ko baara ka kɛ tɔgɔ jɛ ye o ma ɲi cogo si la baara dafa ko o de ɲɔgɔn tɛ o hukumu de kɔnɔna la sa Nouvelle Horizon bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko a ye wulikajɔ dɔ ta ka an ka jamana worodugu yanfan sɛgɛrɛ n'a bɛ wele ko Nord ko a selen yen nɔ ka ban min ye banbagaci tɔnw caman bɛ yen nɔ sa ko a sera o ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya minnu na sa min ye Ismaël Wage an yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ a jaabi yan a y'a yira k'a fɔ ko gafe y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ismaël Wage ko a sera banbagacimaw ka tɔn caman ma u n'u ka ɲɛmaaw ka ɲɛfɔli kɛ u ye camancɛ fanga hukumu kɔnɔna la jamana ka kuntilenna yɛrɛ mun de ye ka ɲɛsin min ye jamana worodugu yanfan ma jamana worodugu yanfan a y'a yira i n'a fɔ Ismaël Wage y'a yira cogoya min na sa k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye Kidal mara a y'a daminɛ yen fanfɛla la ka na se min ye bɛnkan sɛbɛn hukumu kɔnɔna la sa n'o ye accord d'Alger ye ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la waleya caman tun bɛ accord d'Alger kɔnɔ ka kɛɲɛ ni Ismaël Wage a ka ɲɛfɔli ye sa waleya minnu ni o ma faamu a sera u ma ka ɲɛfɔli kɛ u ye ko min ye an ka finitigiw ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye faama maaw ye an bɛ don min na i ko bi ko olu ni wulikajɔ caman bɛ ɲɔgɔn na jamana worodugu yanfan fɛ ko laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔ wɛrɛ ko ye minisiri min n'ale bɛ bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna la sa n'o ye paix ni réconciliation n'o ye Ismaël Wage a ye ɲɛfɔli de kɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye nin wulikajɔ minnu ni an ka finitigiw bɛ ka kɛ k'a kun bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye basigi o bɛ se ka na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ko n'a ma fili a ma ɲina don tɛmɛnlenw kɔnɔna la bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sa ko da k'u donna nin waleya ninnu de la k'a yira k'a fɔ ko ni olu sabatira ka ban min ye bɛn ye ko o bɛ na o hakilina kelen kɔnɔna la ko kabini mai kalo o tile 23 san 2014 fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ko bisi basa bɛ nin ko la waleya wagati accord d'Alger k'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye ko ayi cogo si la u ma furan n'u tɛgɛ kɔ ye ko bari waleyaw de b'a kɔnɔ waleya minnu ni olu kan ka jate minɛ an ka finitigiw fɛ waleya minnu n'o kan ka jate minɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ ba bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ta Mali gouvernement na fo ka na se min ye banbagacimaw fo ka na se sira wɛrɛw ma maa o maa ko ni e da donna bɛnkan sɛbɛn tagabolo la i n'a fɔ Ismaël Wage a y'a yira cogoya minnu na sa ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ majɛ ni majɛ minnu n'o bɛ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ ni olu kan ka se ka yɛlɛma olu ka yɛlɛma ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ni majɛ t'a kɔnɔ yɛrɛ fana lajɛliw ka k'a la waleyaw ka t'a kɔnɔ waleya minnu ni o bɛ faamuyali kɛ i n'a fɔ an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ cogoya min na a ka bi bɔli la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ ka kibaruyaw datugu ko min ye Ben le Cerveau ni ale ye jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye sa jɛkulu min n'u y'a yira don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa olu bɛ sinsinni kɛ ka ɲɛsin waleya dɔw ma o Ben le Cerveau ale de ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama Jara don ko a y'a yira sa k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw na ni k'a sɔrɔ a k'u yira la k'a fɔ ko wulikajɔ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye ko kana se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma
bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'a ɲɛ b'a la k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi min ye sema dɛndɛn ko o bɛ ka don o ko kɔnɔna la o hakilina de la sa a ye wulikajɔ bila wulikajɔ min ni a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ale ka jɛkulu in kɔni u bɛ to jateminɛ la o jateminɛ min ni u bɛ to o la k'u bɛ bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko ni maaw ye minɛ o hakilina de kama sa ale ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la ni a y'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Jarasuba ale fanfɛla ma Mamadu Jarasuba min don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ni a n'o ye wulikajɔ caman kɛ wa k'an bɛ don min na i ko bi hali ni k'a sɔrɔ u hakilinaw ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko maliyɛn do i n'a fɔ ale yɛrɛ maliyɛn ye ni bɛɛ lajɛlen jɛra ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ k'o de kama min ye camancɛ fanga ye a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ko ni o tɛ kaban ko baaraw bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de kama a ko maa si i n'a fɔ Ben le Cerveau a y'a fɔ cogoya min na Nouvelle Horizon kɔnɔ maa si kana bali i ka fɔta la maa si kana bali i ka kɛta la n'a bɛ sariya kɔnɔna la ko bari an bɛ don min na i ko bi k'a jateminɛ k'a fɔ sariya tagabolo kɔnɔna la k'a bɛna fɔ maaw bɛ ka kɛ bolofara fila ye bolofara kelen ko o de ni kumaw ka kan bolofara kelen o balilen bɛ sira dɔw kɔnɔna la ko o ye wulikajɔ ye wulikajɔ min ni ale t'o faamu kosɛbɛ wa wulikajɔ de don wulikajɔ min ko ni kɔlɔlɔ bɛ se ka ye a la kɔfɛ o hakilina de kɔnɔna la Ben le Cerveau i n'a fɔ Nouvelle Horizon b'a fɔla cogoya min na sa ko a ye révélation dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ a ka bɔli ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na a tun bɛ wulikajɔ minnu kɛ o wulikajɔw kɔnɔ maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ale ka ŋaniyaw olu yɛlɛmara an bɛ don min na i ko bi a ko ayi ŋaniyaw ma yɛlɛma bari kow n'u tagabolo kɔnɔna la k'an bɛ don min na i ko bi jamana in makoba bɛ basigi la o basigi min ni jamana mako b'o la k'o de kɛmɛ sababu ye sa olu ka sumaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale yɛrɛ Ben le Cerveau ka na se a bɛ jɛkulu min kɔnɔna la ko ni bɛɛ lajɛlen ye jisumani k'i koli ji la faamuyali o bɛ sɔrɔ o kɔnɔ a bɛ kibaruyaw datugu bi kibaruya minnu ni an y'a fara ɲɔgɔn kan ka di aw bɛɛ lajɛlen ma Nouvelle Horizon ale ka bi bɔli o hukumu kɔnɔna don i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na sa radio Jeliba ka taa se télévision Jeliba an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye koyi gafew mana bɔ kaban ka se ka o kɔnɔkumaw ka olu bɔ ka di aw ma to dunkan na don tɛmɛnlenw kɔnɔna la min ye Amadu Jalo ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la yan nɔ sa bari bi aw ni kalanden Amadu Tolo an y'an seko n'an dama yira a ko kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka to sɔgɔli aw ka télé man di ani aw ka radio man di la radio Jeliba an bɛ yan aw bɛɛ lajɛlen kama ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini ni gafew bɔra aw garisɛgɛ ye minnu ye an bɛ o d'aw ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ala ka tile hɛra ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97